الحمد لله رب العالمين الذي أعزنا بالإسلام، فمهما ابتغينا الإجة بغيره أجلنا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نعبد إلا إياه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المؤمنون اتقوا الله تعالى واشكروه على ما من عليكم به من نعمة الإسلام التي هي أعجم نعمة أنعم الله بها على أهل الأرض. وقال تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن هذا دين نعمة عظيمة. أنبياء الله danfin bella mu baga ala de do ayam bonyani silamiyai nanye bonya nyini fingo fenna ninni silamiya inte ala bandoya ambe sere ya ma shi de temini batoci ala makka kani ala kerempewte je yogonte ala la ante foy batu ni ale alate ambe sere ya muhammadu alaka jondo alaka cidendo kisinin nema baka na ka dunka na ka shebau ani mogo bishira ala ko kisi min ka chakosobe no temina ka boy mu'minu aye shira alanye masamin korta lendo akala barkada ala ye nema minke awye minye silamiya nema ye akala barkada ka nema bele bami ni ala ye dugu kolo dunkew na ya kuma nema ye waye silamiya nema de dugu kolo dunke wala nema kuye nema min kabbo ni ala ka nema be dugu kolo dunkew ka waye silamiya nema de alako ciden ka hiju laba arafa ako bi doyi ne ala nyinka dina nya atimme auka nya dafa auka al-yawma akmaltu lakum dinakum bi nya ka dina dafa wuye watmamtu alaykum ni'amati nyinka nema timme auka waradaitu lakum al-islam dina njena naye akasilamia dina akode ke dina ye ala ko dina ya dafa ka sagi kafo kwayi akan nema timanka minye ni islam dina ye aya wore kuna ala ko mu'minu akwa yeshira ala nya ka sheko da mayra bela sayakana usura bada na te islamawe aya wore kono ala ko nin dina min fulade silamiya dina ko ibrahima ye washiya keni ode adunye yaquba ye washiya keni ni silama dina de adunye akondew ala ye dina do suganti awuye minyi ni silamiya dina akana sabada na te silamaide balmo nin dina ode ye nema bele bay وسلامي من فلنية الإسلام هو استسلام لله بالتوحيد
والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله هذا هو الإسلام. ننكو سلامية جمعية سلامية يدي كي يريد ألما ni tawhidi ye ani ki yɛrɛ kɔrɔ ala ye ni ala bɔtɔw ye ani ki bariya ka bɔ fulankafoya ma ani mushrikiw ki bariya ka bɔ mushrikiya ma ani mushrikiw b'a fɔ nin de ma ko silamɛya k'i yɛrɛ di ala ma ni tawhidi ye k'i yɛrɛ kɔrɔ ala ni ala bɔtɔw ye k'i bariya ka bɔ mushrikiya ma k'i bariya ka bɔ mushrikiw ma u b'a fɔ nin de ma ko silamɛya. Ni silamɛya min filɛ nin ye nabi ɲuman tɛmɛna a bɛɛ ka diinɛ ye ni silamɛya dɛ an ni silamɛya sugu min fɔ dɛ nabi ɲuman bɛɛ ka diinɛ ye o dɛ. Musa ka mɔgɔ minnu tugura Musa ko sani ciden ka ci ni silamɛya in na Musa t'a la silamɛw de tun don. Isa ka mɔgɔ minnu tugura Isa ko sani ciden ka ci silamɛ de tun don o wagati. Mais ciden cilen kɔfɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ ma don ciden ta in de la ka limana ni ciden de ye a bɛ silamɛ sugu min ka kota hari ni e ko e yahudiya de ko ye Musa mɔgɔ ye ou bien ni e ko e ye nasara de ko ye Isa mɔgɔ ye i ma tugu ciden ko e tɛ silamɛ ye. I tɛ silamɛ dɛ i ka silamɛya tun ye de sani ciden ka ci minnu tun bɛ Isa ta ka silamɛw don sani Musa ka ci minnu tun bɛ Musa ta ka silamɛw don mais ciden cilen fana kɔfɛ n'i ma tugu ciden de ko i tɛ silamɛ ye. Ciden cilen kɔfɛ silamɛya bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka don ciden tugu ɲɔgɔnna de la. Ni limana n'a ye i tugura ko i ye silamɛ ye n'i ma limana ni ciden ye i ma tugu ko i tɛ silamɛ ye. Parce que ala ye ciden de ci mɔgɔ o mɔgɔ bɛ dugukolo kan ala ye ciden de ci a bɛɛ ma. Ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaykum jami'a. Ala ko ciden ka fɔ ye hadamadenw ne de ala ka ciden ye kana aw bɛɛ ma. Wa qala ta'ala wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basira wan nadhira. Ala ko masa min kortalen do a ko cide ne mi ci foyi kama fo ni ci hadamaden bɛɛ de ma hadamaden bɛɛ i ka kɛ mumini nisɔndiyabaga ye k'a kɛ kafiru bagabagalikɛla ye. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ dugukolo kan sisan balimaw n'i ma tugu ciden de ko i ma limana ni ciden ye i tɛ silamɛ ye tɔgɔ de ko kafiri. Ala ko ciden ko hadisi kɔnɔ hadisa min na sahih muslim kɔnɔ a ko walladhi nafsi بيده لا يسمع من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بالذي جئت به إلا دخل النار. كيدن كون كلنا نمسا نمبي مسا من بلو هذا ما دمونم بدقو كلو كسيسا نمغو مغو ينه كيدن كباريا مي إكرا يهوديا يو إكرا نصارى يو وكفي e ma limana ni fenye ne ni min nana ko ibe ke tasuma dunke de ibe do jahannama de ko ibe ke tasuma dunke de wa man yabtaghi ghayra al-islam diina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Alakum mugo islamiya diina tana ni yode nyini ko ibo ke diina ye dugu koroka ni alata minaye la gara ibe fara mɔgɔ bɔnɛlenw de kan. Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ inna diina inda Allahi al-islam. Ala ko diina min n'a bɛ ale ala bɔlɔ ko diina don dugukolo kan ciden cilen kɔfɛ k'o ye silamɛya dɔrɔn de. Min bɛ silamɛya kɔnɔ i bɛ diina kɔnɔ min tɛ silamɛya kɔnɔ i tɛ diina kɔnɔ i ye kafiri de. Awon balima ni silamɛ diina min filɛ nin ye n'an y'a fɔ aw ye a bɛ lesiri fila de kan dɛ. Silamɛ diina in bɔ yɔrɔ ye lesiri fila de al-Qur'an wa sunna.
alaka kitabu ciden ka sunna sahale silamiyai mboyoro yen nin ko fura de nan ko silamiya eko eye silamaye ويدعو خير الله ويدعو الأولياء والصالحين والموتى ويستغيث بالأموات هو ليس بمسلم نمغو كوكو اي سلامي اكو اي سلامي ebe ala tana de wele ebe woliju wele ele monyuma wele ebe su wele ebe damaka se sula ete silamay har ni e yere ya fo da kono ko islamay ete silamay koy parce que ko silamiya de al-istislamu lillahi bi tawhid ibi yere ko alayni tawhid de ni e ko silama de ebe ala tana wele ebe woliju wele ebe monyuma wele ebe su wele ebe damaka se sula ete silamay parce que silamiya ka jonsen do tiana ibolo silamiya ka jonsen do tiana ibolo la ilaha illa allah parce que silamiya ka jonse folo ye munye la ilaha illa allah muhammad rasulullah silamiya ka jonsen folo ninde mais ni e ala bato ni shiriku de jonsen folo in tiana e bolo ete silamiya kaba fengore wala kafara alaka fengore batura kafara alaka waliju batura kafara alaka waliju wala kafara alaka mogonyuma batura kafara alaka mogonyuma wala kafara alaka damakasi ke rasula silamiya jonse fulo tiana e bolo kaba ete silamay ni mogomin ko ne silamade ite ala batoni foye fonni silamiya minki masariya kana taabolo kiriye yire ye silamiya kono kana bato cogo kiriye yire silamiya kono ni delila temina ya fana ko silama de ebe ala bato bil bidai wal muhaddathati wat taqlid lil abai wal ummahati fa innahu laysa bi muslim mogomin fana eko silama de ala bato yereye ko munu modofiye kudo dina kono ala bato no odeye bidiyaw ko kuraw fa koro ladege ndimbawde nofe fana ka silamiya kera odeye amabo ciden ka nyamare kan kono fana te silamay muna silamiya jonsen do ciyana ifana bolo muhammad rasulullah ifana te silamay mogo ko ne silamay ebe ala bato ni bidiyaw ni kokuraw de ebe ala bato de kwa mokew kasira ebe ala bato de kwa fakoro kasira ebe ala bato de kwa nyambaw soro chogomi ebe ala bato de kwa nyanka karamogo soro chogomi fana ka bato chogo kera odeye delila manyine ciden ka sunna kono ani ciden ka tugunyo yala silamatiye parce que silama ka jonse folo cinyana fana bolo muhammad rasulullah balman ka ala kelempe bato foy kana fara ala ka ubafo min matawhidi wayede min muqtada la ilaha illa allah nuko la ilaha illa allah yunafi shirk niko la ilaha illa allah be munge ka boy fumu fenye fulan ka fuya noni ya bede la ilaha illa allah do boge fulan ka fuya noni ya be la ilaha illa allah do boge ko boy mais eko la ilaha illa allah fulan kafu yawbe e bolo la ilaha illa allah masabati bolo a ciale no ibolo te silamay muhammadu rasulullah o be bidiya fana begge kaboy ni eko muhammadu rasulullah donc fengo fenye bidiya fana ye o begge na kaboy bolo be bidiya bedegge ni ala bato ni bidiya muhammadu rasulullah fana masabati a ciale bolo donc wode ka ala kelempe bato foy kana fara alaka ani ka tugu ciden ko min muqtada la ilaha illa allah muhammadur rasulullah la ilaha illa allah muhammadur rasulullah alla nyine munye ala kelempe ka bato foy kana fara ka muhammadur rasulullah ye munye tugu ka ke ciden ka sunna ko na ka hadisawu
tugu kana ke bidiyo kana do dina la kana la batori ko kurawye kana tugu fas koro sira kote fa koro sira minte delila ka kana tugu moke sira ko na te delila ka kana tugu ba sira ko na te delila ka muhammad rasulullah fana boge fungu fungu bidiyo ngode yato muhammad rasulullah sarati doye munye tasdiquhu fima akhbara ni eko muhammad rasulullah ko ne jenanaye ko muhammadu de nka cidenye ko damado jakwa o kasoro bolo folo ye munye tasdiqu fima akhbara cidenye kibariya fo da bela no ko ni ko ni hadisa sahalinde cidende kote dala tele fulanna ta'atuhu fima amara cido mi ñamariani feŋo feñe nu ko ciden de kon nin ko masina ka ketende ake o ko cogola de sabana wastinawu ma naha anhu wa jajara ciden ñi bali feŋo fenna ki bagabaga ko kana ninke kana gere ninna kana ke kana gerala nanina walla ñu badallaha illa bima sara kana ala batoni sira siye ciden mammin ki masariya jamana billahi la ilaha muhammad rasulullah min fo jamana mo chama ka sagi ka fo ka faraka ko tabulu ka cha ko beni ka tasira beni ka tabulu beni ka famu la ilaha illallah muhammad rasulullah amanya aw bolo de a guru jalen do aw bolo e pisla ma nyumanti e fana foy ka tugu ciden ko sallallahu alaihi wasallam e wan bali mo fitina jumambe jiya kono sisa hadisa ko mogo do de wulila sa mogo do de bora hari be mogo chaman fana shikalende be ciden ka hadisa wula mogo chaman bannin be hadisa kona mogo chaman be tilon ko ken ciden ka hadisa wirede ku lagosi wal mawluni ni fitina bele bawni balaw bele bawde ni mogo mi nyume atebe hari e fana ki dade ukate ka suguriya ni istijaw ke ni ciden ka hadisa wiye ka tilon ko kenu ye ku fegeya ala ko qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la tatajiru qad kafartum ba'da imanikum hada maden ka tilon ko ken ala ka ayawiye ka tilungen ke ni cidenye ka tilungo ke ni ciden ka hadisa wuye u ka fega ya o bolo ala ko ni mugo mi nyoke aka fo atigiye ala ko tiguma akafaritum la tatajiru qad kafartu ba'da imanikum akwa kana wujura fode au kafiriyara de doro kalimani akofe awambali mo ciden ka hadisa qarinatu kitabullah ala ye ciden ka hadisa de tugwala ka kitabula e pe ciden ka hadisa de be qur'ana faranfasanye wanzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nas ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun mugo kese kan nin qur'ana yoro do be etese ku tafsiri ku kordo abada ni ciden ka hadisa ute ciden ka hadisa de nana ka qur'ana bange anye ala ko qur'ana ko na ko ciden ma wa anzalna ilayka dhikra akunni alay hakili jigi fendo jigika litubayyana lin-nas ma nuzila ilayhim pour ka bangeli ke mugoye ni alaye min jigi mugo ka ika banguye wala allahum yatafakkaruna nake sababu ina miruna tashi hadisa de nana ka qur'ana tawsiranye ciden ka risa sahalew aw be sikola chogode aw be mugo la sikola chogode e ba fo ima so hadisa ko ma chogode hadisa de nana ka qur'ana bange anye hadisa de nana ka farra salli duru ku ka wakati wiranna hadisa de nana nga farla salli duru ku hakke iranna salli fana innani kana fotota salli fana innani la sara innani safo innani futuri sabaye fajiri fulaye ciden ka hadisa de nunu prepare la tiganye ciden ka hadisa de nana ka jakkan ni sabe ufo anye ni kanna furu serani hakkade ma jakka bala ni sanyele manala de jakka bala
ni nafolo sugu de jaka bala ni nafolo sugu jakata la hadisa de nana ka nunun banganye an ka hiju yoro la hadisa de nana ka bangali kanye hiju bato be ke cogormi awa munun bu dunya kono ko alqur'ani yuno ko ulube barake ni qur'ana de ko min hadisa ko uluma swama atigi maso hari qur'ana ko yerema ni sonna qur'ana ko ma qur'ana de ko ka jeni ciden hadisa ko wama atakum rasulu faquduhu wama nahakum an fantahu qur'ana de ni foyo ako ciden yin mindi aw masariyala ayamina ciden yaw bali mi foyo fenna aya toye qur'ana ne ko ma yantiqani hawa in huwa illa wahyuha qur'ana de ko ciden te kuma na nan jumoye ko kuma ni ciden ko ni ya fode ko wahawde do na cirama ni eko ko se na qur'ana koma e maso hadisa koma ube si kalembe hadisa kola ebe be tilon ko keni hadisa ko ye imalli manani hari qur'ana yere me mo ku jantu yere la cide nyen ni fo aya fo se bawye ako badiru bil amali fitanan ka qita'i al-layl mujlimi yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yamshi kafiran wa yamshi mu'mina ويشبه كافرا يبيع دينه بأرض من الدنيا شيرين كو شيبا ما كو ايتليا akabara nyuma ke sani fitina ukana fitina munun dibilen do komi su dibi kuru shidon ko fitina ubanata u dibilen do komi su dibi no fitina unana ni dugu jera mogoma ni dugu jera e silawini be e mu'mini de ni ula fela be sebe ke kafiriya dugu be je sogomada e mu'miniye ni ula fela be se wakati mi kera kafiriya munna ko munun be cari hada madawun cela kuma foto do be sogoma ibe mu'miniya la sani ula ka se ula fela ka se niyo kuma sugu fo doro kera kafiriya bara sugu do be ulu bena jiyalla bayinna sogoma ni e mu'miniye sani wala fila kese niyo bara nyogona ke dore kera kafiri wala fe fana ni e mu'miniye sani dugu kaje kuma sugu do be tina charjiyan kono e kuma nano yedo ibe ke kafiri wala fila la ni e mu'miniye su fila la ke wala do be charjiyan kono e yu do la kelenke doro sani dugu kaje kera kafiri ciden ko yabi udinahu bi ardi min ad-dunya ne mun be mogo bila kuma sugu foli la mun be mogo bila o ke wari sugu kele la nubu ka dina fere jiyama jiyana fawde be mogo bila kuma nunun foli la kafiri kuma nunun foli kafiri ke wale nunun kele mun be mogo bilola jiyana faw imma togo nyini do kama imma joyoro do kama imma jiyan nafolo do kama jiyan antere do kama wode be mogo bila nin fitina kuma nin fitina ke wale ukelila yabi udinahu bi ardi min ad-dunya an kan yire kolosi jiyama de barakallahu li wa lakum fil qur'ani al-hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-dhikri al-hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد وأن مقداد بن مادي يكربي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوشك أن يقعد رجل متكئا على أريكته يحدث بحديث من حديثي فيقول بيننا وبينكم كتاب الله فما وجدنا فيه من حلال استحللناه وما وجدنا فيه من حرام حرمناه ألا وإنما حرم الرسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ما حرم الله أرواه ابن ماجه وصححه الألباني bal ma ko munun be jiyan kono sisa hari a caman ban ka jamana kono
nu shikalen be hadisa kola ube hadisa ko tubo bala a cama ni eye min fo ko karamo ke abe qur'ana kono eye min fo abe qur'ana kono kasoro hadisa do la ciden ko ala inni utitul qur'ana wa mislahuma akwala ye qur'ana di alema ani qur'ana nyuguna min ye ciden ka hadisa sahlo nu be qur'ana tawsiriye ni hadisa min kalina sisa miqdad ibn madi yakrib dondo la ciden ko shayba ma ko akateli aw bena cede soro abe shigi kanye akadilanka muttaqi ala rikatihi akallinka limmi masire lendo abolo mana ciden ba fe kayira ko jinyan laba mogo ibina mogo do soro nema be bonyo bolo mogo do nema lendo ala ye shekaye kan nafulo kaye abi shigi kanye akadilanka ni ye ciden ka hadisa do faye dro aba fo ay alaka kitabu be anni awuce an be jeni alaka kitabu de ni qur'ana ye min ke halala ye an ba ke halala ye ni qur'ana ye min haramu ya an ba haramu ya min te qur'ana kono an to jate ciden ko akateli abena ni mugo do soro ube shigi kanya ku dilanka ube nin kuma sugu fo ciden ko ala wa inna ma harrama rasulullah sallallahu alaihi wasallam islam ma harrama allah awa kulli ciden ye min haramu ya abe ko min ala de haram ni hadisala hadisala ne ni ciden ko ni alayya min haramu ya obe ko min alayya min haramu ya ciden ye fe mo fe haramu ya ala de yo haramu ya ciden ne fe mo fe ladaga ala de yo ladaga adama dun ku jantu yere lade ni mugo maso hadisa koma ni mugo majeni hadisa ni mugo battilon ke keni hadisa de kafir de har qur'ana yere malli mananai fo hadisa ka ke bolo bala me munye mugo soro jiya nema ani jiya wala gatani ambe min fo hada madawne mugo kelen kala ya janto yere la nin jiya la de khususa munum budda be kata sunna welelima bidiya mugo ulu be jiya kono cogo mi girini jama ni min ko be sunna ka be salafu taboloka afana ko o ko sugu ladege o jama ko ba shendo la o giri ko ba shendo la ayesira jinya yade fattaqu dunya wattaqu nisa inna awwala fitnati bani israila kanat fi nisa ci danya ni fode akwa ayesira jinya ye ayesira musawye bani sulanka fitna fono mi nyusoro musawde do ci den ko hadisa salin da kuna kun ma jibani jayi ayni ورسل في الخنم بأفسد لها من هرس المرء على المال والصرف لدينه رواه الترمذي ciden ko ako suruku kungoto fula ni yu ci kata ba werema mogo fana te ube ba nunun cinya cogo mi de wa ciden ko hadamade ni eka ken nin dina matarafa baga de nafulo fana kadiye korota kadiye togo kadiye majamuli kadiye nafulo kanu ani korota kanu ciden ko nunu fula be hada maden ka dina cinya kateme suruku kungoto fula be bawu cinya cogomi dina tigi ni eye nafulo kanu ka korota kanu de ibe yoro karasa ibe girino fe wallahi ciden ko kanu jiya kanu korota kanu togobo kanu nka bange bekin ke ndo nafulo kanu ciden ko ni fula nu ye nyogon soro doni ke baga la u ye nyogon soro dina tigi la u bi ka dina cinya ka teme surku kungoto fula be ba cinya cogomi ala kan kisi kantanga de ewa munum fana bu dambi kata sunnama u ba ke ku yere cobege ku yere bila o ko sugula o ko jantu yere la de nabi nyuma temena ko uridatu alayya al-umam فرأيت النبي ما هو ريحة ورأيت النبي ما هو رجلين ورأيت النبي ما هو رجل ورأيت النبي ليس ما هو أحد أو أنت يا بني ما هو بوده
ciden ko alayin nabi nyuma beyira lela ko alayin nabi nyuma doye ko jama fitinu de ba no fe ko alayin nabi nyuma doye ko ay che fula dronde soraka welelila ko alayin nabi nyuma doye ko che kelende ba no fe mo kele ko alayin nabi nyuma doye ko bena qiyama kenaka ya ka welele ke mo shita no fe amma mo shi soro akelende nyana mo yara ka jiya nyana mo yakono kasa qiyama kenembe wudi awunte nabi nyuma do koy balima jama ni mo masira jama ye sira jama ye de jama ka jugo jonko an farafina dusukun kalasi ha aka doganna ado jama chaira jama yera doro fa donula nin jama ye mo chama mbo sunna mo golo de mo chama nya aka welelu damina mo chama fule bidia kuntigala jamana in kono uyu ka weleli damina ni sunna de jama de kera sababu ka talo ku bo shiraka ku ke bidia mo ye mungu dambe kata sunna ma jama ko giri awu no fe aya yere kolo sama de jama manyi koy mo mi jama be giri no fe ni biti chogola I hakili te tiya I ka dina te tiya I ka tabulo te yelema illa marahim rabbi anka shegu ladege Sheikh Abdallah Bumbaji fula tumbe Saudiya fama ya yere degere tumba bulu Saudiya ka fama u yere u ya ke komi fama na ye min fo Saudiya be ke na ko min teke ateke mais amaso ninja magrimare na beta yoromi na bena yoromi amaso ninja matunta no fere anaka kalande unde do de Sheikh Muhammad ibn Salih Usaymin jiya fantanani atobe ninja masugum tumba gri ulu no fere Sheikh Muhammad ibn Nasiruddin Albani jiya fantanani ninja masugulu ma swamade nube wayasu ka biyo na ukele unu ka kalande mobulu kele unu ka kalande ube fatawa de har dersu ube ode di abiyo kono kalande umba sabe uno fe uma so ninja masugu made sunna mo ko jantu yore la de nan ko weleli kata dawama cido nyake chogomi salafu yake chogomi ahmad ibn hanbali wa salafu do temena uluka dersu yore na temena ukallame baga temena mo nani madrube wuli kolu besira ahmad ibn hanbali ni nusira la jamana dondo la ko demma akonne ya kanu ne kake makka tudo kono mo kanindo ifa dona madianye nya kanu kake makka tudo kono mo kanindo ahmad ibn hanbali nunu ulutum besira jamanya de fonka sira jamanya namma sira jamanya anya nyere tubulo kanyere duma anka dina be cinya de anka wonelu be cinya de ambe sunna nya gambi de laka hakriman dama ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن